Hali bi karamɔgɔ dɔ ye n wele k'ale tun ma da réseau kan dalilu la, walahi, ko n sababu la k'ale dara la. Fɛn dɔ la kɛ fili bara i ka minɛ. Ɔ, ne k'i ka Donc k'ale an sababu la, Umari, k'ale dara la. A sɔrɔla Yasini de fɛ. Sama bɛ dalilu mun di, mɔgɔw t'a faamu quoi. Walahi, mɔgɔw t'a faamu. Caman t'a miiri la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka nin fɛn sugu bila réseau kan, ka sɔrɔ anw ɲɛ tɛ réseau de la, anw ɲɛ bɛ Ala de la. Anw ɲɛ b'a la, RL dɔ y'an ka fɔlɔ mɔgɔw sɔrɔ, o t'an sɔrɔ. Dɔw bɛ san ni gindo ɲuman ye a dɔw la, or que a balima dɔ b'a kɛrɛfɛ, a bɛ degun, ale yɛrɛ b'a fɛ k'a dɛmɛ yɛrɛ, nka a ma s'ale ma fɔlɔ dɛ. Dalilu b'ale labɛnnen, n'a sera ma, an b'a k'a ye. An ta ye k'a k'i ye ka sɔrɔ ma s'an ma, i yɛrɛ b'a ta k'a kɛ. Nin bɛ k'a ta fɔ, ne t'ale dɔn yɛrɛ. Commerçant dɔ ye ne wele k'a ye nin kɛ, ko est ce que ko nafolo baara wɛrɛ bɛ yen min ka teli ka tɛmɛ nin kan? Or que an y'a di siritigɛlan de don. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko n ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ. Walahi, i ma nin kɛ k'a ye. A ma nin kɛ. A ma nin kɛ. N y'o fɔ bɛɛ ye, n ko de b'a dɔn, n y'a fɔ a ye, n ko a bɛ caman kɛ, caman b'a la, n ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ. Cɛ, i ye fɛn o bɛɛ kɛ, mais i ma nin kɛ fɔlɔ. Yasini siritigɛla in, walahi, adamaden, hali ni dugu jɛlen don k'i dabali, hali n'i yɛrɛ garisɛgɛ nɔgɔlen don, hali n'i bɛ bana la, bana min solution tɛ ka sɔrɔ a furakɛli la, nin kɛ b'a cɛ, Ala bɛ sira d'i ma. Yasini siɲɛ, i bɛ Yasini aya o aya, kulu ya ayuhal kafiruna siɲɛ kelen, Yasini aya kelen, kulu ya ayuhal kafiruna ka taa bila laban na siɲɛ kelen, i b'a kɛ. Mɔgɔ bɛrɛ min y'a kɛ, Ala de b'a dɔn. Hali sɔgɔmada in na, baba ma bɔ yan wa? Ah, baba ma bɔ yan sɔgɔmada in na, baba jara sama dɔ. Wala ale nana ta minɛ. Wallahi, a nana minɛ sɔgɔmada in. Dɔɔni dɔɔni di. Ah, i bɛ dɔ sɛbɛn kɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? An bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye, an yɛrɛ de b'a kan. N'i y'a ye ne b'a fɔ mɔgɔ, ne b'a, n bɛ ka nin fɔ tan, mɔgɔw k'a minɛ, u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛn min, an yɛrɛ de sigilen bɛ nin de kan. Wulibali don dɛ. An ka cɛkɔrɔba y'an kalan tan de. Walahi, ne ka cɛkɔrɔba ye n kalan la. Mɔgɔ mɔgɔ n'a ka ko gɛlɛyara, ko tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la, a bɛ ka Ala deli bɛ kɛ, a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ, a tɛ nin kɛ ka d'a ma. O tɔgɔ kelen n'o dawula kelen, i b'o sɔrɔ Ala taala ka diɲɛ kɔnɔna na. Donc a kɛlen hakɛ sa, parce que dɔw ko ko siɲɛ kelen ma. Siɲɛ kelen, ni courage b'i la, i b'a kɛ siɲɛ 7 walima siɲɛ 9. Ala tɔgɔ, i bɛ se ka kɛ hali siɲɛ 70 yɛrɛ. Mais n'i y'a sɛbɛn ta, nasi ni farafin safunɛ de bɛ ko. Tulujɛ safunɛ wala walima safunɛ tantanta ye. I kɔni ka kɛ farafin safunɛ, a kana kɛ tubabu safunɛ. A n'o de bɛ ko. Ko hakɛ min ka di i ye, tile 3, siɲɛ 3 walima tile 7 walima tile 9. An karamɔgɔ, i bɛ se ka nasi yɛrɛ tɔ mara n'i kɔrɔ. Ayi, ɲɛgɛn kɔni kɔni kuma tɛ. Hali n'i ye nin ko, i man kan tɛ ka taa seli ta ɲɛgɛn kɔnɔ o waati. Ka d'a kan nasi min bɛ fara, dɔ kana bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ. Fo mɔgɔw ka kɔlɔsi a la. Kana kuran, kana kulonkɛ kuranɛ la ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ. I b'a fɛ ka don ɲɛgɛn na, taa i sanuya fɔlɔ ka bɔ, i ka sɔrɔ ka nasi ko. Bisimila. An balimakɛ yɛrɛ se nin t'ale ka ɲininkali in kɛ, parce que ale ko gɛlɛya b'ale kan tigɛ fɛ. Ɔ, a banna. A ka Yasini ta dɔrɔn. Ni Ala sɔn. Mɔgɔ min de bɛ yen nɔ, mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ka kuma don, wisiwasiw de b'olu la. Hali n'u ye dalilu baara k'a ban pewu, olu yɛrɛ bɛ tila ka se k'a jaabi la. Sisan. Tant que olu yɛrɛ de bɛ k'a kɛ, olu dalen t'a la k'a fɔ k'a bɛ dilan. Ɔ, sisan o min filɛ, o tigilamɔgɔ mago bɛ kuma de la koyi. O tɛ dalilu ko ye, o mago bɛ kuma de la. O kɔrɔ, o tigilamɔgɔ kan ka furakɛ de. A tigilamɔgɔ kan ka furakɛ. I b'a sɔrɔ a ye Ala ko bila minɛn dɔ de kɔnɔ. K'ale yɛrɛ ta k'a da damana ko tɛ dɛ. I y'a faamu wa? Kelen tɛ, mɔgɔ caman a y'u sɔrɔ de. I bɛ dɔw kan mɛn ko hali ni problème bɛ mori yɛrɛ de, ko mori dɔw dɛsɛlen bɛ s'i ma, a b'a f'i ye ko muru tɛ se k'a yɛrɛ kalama siɲɛ. Ni kuma tɛ tiɲɛ ye sa, dalilu de kan ka e fɔlɔ nafa ka sɔrɔ ka se mɔgɔ wɛrɛ ma. Ba hali dɔ, hali kɔsa in na, dɔ ka muso ko ɲagamina. Ee, walayi karamɔgɔ, fɔ ni ɲɛna ma koyi, walayi a dalilu bɛ n yɛrɛ bolo koyi. N yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw ta tila ka n yɛrɛ ta. Ee, dalilu t'i bolo. A dalilu t'i bolo. Dalilu fɔlɔ kan ka e fɔlɔ de nafa. E de bɛ da la ni i yɛrɛ de ye. E tɛ da la ni mɔgɔ ye dɛ, i bɛ da la ni i yɛrɛ de ye. Parce que an ka karamɔgɔ tun bɛ yen, n'a ye dalilu fɛn fɛn kalan, ko nin, n'i ye nin kalan k'i bɛ miliyari sɔrɔ, walahi a t'a di mɔgɔ si ma, ale yɛrɛ de b'a baara yɛrɛ ye fɔlɔ. A delila ka ne don dɔ kaliwa la tile 18, nafolo baara don. Or que a bɛna baara ka client dɔ ye, a ye dalilu in kalan wari caman na, miliyɔn caman na. Mais a ko karamɔgɔ, a ko Sulemani Tarawele, mɔgɔ si tɛ nin kɛ, e yɛrɛ de b'a kɛ. A siɲɛ fɛ, ne taara n ka n mɔkɛ ka sara bɔ la ka na, n nana, a ye ne don a kaliwa la tile 18. Ɔ, n'a ma sɔn a ye ale yɛrɛ la, a t'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye. Mɔgɔ min, mɔgɔ tɛ dalilu kalan ko fɔ mɔgɔw ka fɛn ko fɔ n ka kɛ mɔgɔw ye o. Dɔrɔn dalilu dɔw bɛ se, i bɛ sɔrɔ a se tɛ yɛrɛ ka k'i yɛrɛ ye, a ka di i ye ka k'i ye, mais a se t'i ye dɔrɔn, o ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ. Fɛn baara dɔ bɛ yen nɔ, dalilu dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo, a bɛ kɛ ni misi jɛman den 7 de ye. Ne bɛ se k'o san sisan. Misi jɛman den 7, n'i ye miliyɔn jatew di ne ma, n tɛna taa dɔ fara n ka so kan halisa. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. An b'a fɔ k'an ka dɔ fara so kan halisa. Mais i b'a sɔrɔ i ni setigi dɔ bɛ jɛ, nin fana se b'a ale yɛrɛ mago bɛ nin baara sugu la, nka a t'a dɔn dɛ. Donc i b'a dɛmɛ, a fana b'a ka nafa sɔrɔ, a fana b'i nafa, a banna. Mais dalilu k'a bila e hakili la ko n'i y'a tant que mɔgɔ wɛrɛ m'a kɛ e ye, a t'i nafa, o ye bana de ye. O tigilamɔgɔ mago o kan ka furakɛ de kosɛbɛ. Allahu akbar. Ala ka limaniya d'an ma. Voilà. O tɛmɛnen kɔfɛ, karamɔgɔ, n bɛ ɲininka kuma min na, o ye danfara fila fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ko yalo mɔgɔ min bɛ yen, parce que an b'a ye kuma caman karamɔgɔw b'a fɔ ko dɔw jaabi k'a gulonnen tɛ da kelen na. I b'a sɔrɔ yasi 41, dɔ bɛ se k'a kalan a yɛrɛ, i n'a fɔ i bɔra ka wurudi min fɛ, dɔ bɛ se k'a k'a yɛrɛ. Mais danfara jumɛn de bɛ n kelen ka nin kɛ ani an ka jɛ an ka nin kɛ la wurudi la ou bien Ala wele la? Ala k'an bɛ sababa ma. Jama dalilu, jama ka jɛ ka Ala wele, a ka ɲi. Jama sanuman kɔni, n'a sɔrɔ i dalen don, i n'a fɔ i ka kalanden jama ou bien i teri karamɔgɔ dɔ, a mɔgɔ sabatilen don, a sɛbɛ b'a yɛrɛ la, k'o wele a kana i dɛmɛ Ala wele la nin ko in na, a ka ɲi.